cɛni muso denmisɛnnin mabakɔrɔ an na foli ni tani d'aw ma Bois Jabate ni y'an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan fɛn min ye fasiri kɛbaw ye dabaji karamɔgɔw an na foli ni tani d'u ma sabula bamananw ko n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn na gɔngɔn duuruna tɛ i dɔrɔn fila bɛ dugu ma minnu bɛ magan kɛ ka kunnafoni ɲini o ye dabaji tigilamaw ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo kunnafoni a bi sɛbɛn nanzarakan de la nka yɛlɛmali todunkan na buna hadamadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamu sɔrɔ cogo min o y'anw ka ci ye daba tunkara ye nin fɔ ɲɛna diɲɛ ko o ko n'i y'a kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ a la i y'a ye maa dɔ de la fɛn min y'an karamɔgɔw ye an bɛ foli ni tani d'u ma dankɔrɔba n'o ye Elayi Daba Tunkara ye nin waati n'a bɛ kunnafoni ɲini na an na dugawu k'a ye ka foli ani tani d'a ma k'a ka jija san labanw fɛnɛ zelen don jaga bɔ kuma de sera n'o ye faamaw ka jaga bɔ kuma ye ɲankuma de fɛnɛ ale b'i to kunnafoni ɲini na a bɛ taa manjuw ka bureau de la sarakadeli la hali n'a ma taa a bɛ komi manju hakili b'a la o manju wo ɲinanko ka ca cogo min ba sedu wo sedu nantume wo karamɔgɔ tara wo a ma taa wo t'a ɲɛdɔn a bɛ kɔrɔtɔ damani de don ma kaman kɔrɔ bi enveloppe labɛnnen don ka ban ni maa min ye daba ye a k'a fɔ a ye ko jɛgafɔ mago b'a la ale ni n'a ye kunnafoni sɔrɔ a k'an wele siga t'o la o tuma fɛn min ye bita in ye e ni ne an na wakili don ɲɔgɔn na fɛn min ye kunnafoni a kɛlen bɛ dafara ye Tɛnɛnba Jakite a ja gɛlɛya an bɛ yen b'a fɛ nka Mamutu sigin b'a tɔngɔ fɛ o tuma an b'a ɲini a fɛ a ka taa n'an ye Bamakɔ Jɔfɛ la an ka sɔrɔ ka kunnafoni da sisan Jɔnsedu n'i y'a mɛn ko marakakan na an diga o kɔrɔ kan ka taa n bala tɔgɔ bɛ di Bois Jabate ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Awa Shuaibu Tarawele an yɛrɛ denmuso min y'a ka sɛbɛn ye Hawa ko a bila n t'a bila walima a na k'a ye a tɛna k'a ye bɛɛ lajɛlen ta tor'i kɔnɔ Docteur Shogɛl Kokala Mayiga jamanakuntigi yɛrɛ de y'a wele kununko fɛn min ye télévision nationale ye kibaruya kɔni jar'u na k'a fɔ fɛn min ye jamanakuntigi a ye cikan bɔ n'u ko min ma décret Docteur Shogɛl Kokala Mayiga k'a wele o tuma baara i y'a bila yɔrɔ min na n'a ta ye coyi bi sɔgɔmada in na n'o ye bi ntɛnɛn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Shogɛl Kokala Mayiga a seginna ka na primature la nɔ na maa caman kun ye kuma caman fɔ maa caman kun ye ŋaniya caman seri nka nin si ni Asimi Goyita ta tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min kun bilalen b'a nɔ na ni o ye colonel Ablaye Mayiga ye ale kun bɛ nɔnabila la fɛn min kɔni ye colonel Ablaye Mayiga sɛbɛn min y'a bila yen décret don jamanakuntigi a y'o sɛbɛn fɛnɛ a y'o kari kaw ka t'o fili kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko bɛɛ lajɛlen y'u place sɔrɔ maa minnu bɛ n'olu kun kamana ganna premier ministre a fɔra a taara repos forcé la nka fɛn min kɔni ye kunnafoni ye olu minnu jar'u na bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ jangaro de kɔni kun b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ novembre kalo tile 25 tɛmɛnen fɛn min ye cɛmancɛla fanga a premier ministre ye Shogɛl Kokala Mayiga a ye kumali min kɛ a n'a ye bɔli min kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn k'a fɔ a seginna a yɛrɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a seginna a yɛrɛ ma ani a kɛli ka baara daminɛ o furanjɛ la fɛn min kɔni ye kuma caman ye o de fɔra sɛbɛnnikɛla ko lakalibajogo bɛɛ lajɛlen ye ta lakale nka min kɔni jɛlen bɛ fɛn min ye kununko ye karido fɛn min ye an ka jabaranin na n'o ye kɔmuso ye jamanakuntigi yɛrɛ ka kunnafoniw bi di maa min fɛ u k'o de ma secrétaire général présidence Mamadu Wulale ale yɛrɛ de bɔra ni ka kuma fɛn min ye décret ye a y'o kala maa min n'o kun bilara nɔ na colonel Ablaye Mayiga n'o tun bɛ intérim na jamanakuntigi ye décret min signé a y'o abrogé nka fɛn min ye décret wɛrɛ ye jamanakuntigi y'o ta o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye colonel Ablaye Mayiga baara ɲɛn'a bolo an bɛ don min na ko bi a jɔyɔrɔ kan ka giriya n'i y'a mɛn tubabukan na ministre d'état a kɛra o de ye e b'o kɔrɔ dɔn wa o f'an ye ministre d'état kɔrɔ de ye e ni jamanakuntigi de b'a minɛ ɲɔgɔn da la c'est ça la différence entre un ministre d'état et un simple ministre o ye paraɲɛ belebele fara a ka baara kan gouvernement kɔnɔ tɔw bɛɛ ye simple ministre nka ministre d'état kuma bɛ ni jamanakuntigi de cɛ a kɔrɔ de y'o ye
Sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement jɔyɔrɔba ni makamaba y'o ye min dira colonel Ablaye Mayiga ma nin jɔyɔrɔ in o kɔfɛ Sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamanakuntigi ma da o dɔrɔn ma a ko a ye décret wɛrɛ ta Choguel Kokala Mayiga wala premier ministre wɛrɛ n'a kunkolo y'a dimi k'a dɛsɛra walima a tɛ jamana kɔnɔ walima a y'a bila maa min bi bila a nɔ la bɛɛ ka sigi n'o ye bɛɛ ka da n'o ye bɛɛ ka wuli n'o ye o ye colonel Ablaye Mayiga ye fo ka min kɛ bɛnkɛrɛw fɛnɛ kan Sabanikala ko a ko fɛn min ye nin kunnafoni fila ye nin bɔra ka bi kunungo nin bɔlen ka bi maa minnu bɛ n'olu ye Choguel kanubaw ye nisɔndiya fɛ olu ma sɔrɔ fana don nka maa minnu bɛ ni Choguel yɛrɛ ka segin ka na o man d'olu ye petu o bɛɛ lajɛlen sira o dabulu samalen don u bɛ surun ji la Sabanikala ko nka kotigi ye jamanakuntigi de ye colonel Asimi Goyita n'ale ye min kɛ o de ka ɲi wa Ala ti foyi kɛ gansan kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la. Jeune Seydou ne bɛ n tigɛ don l'indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Musa Sayon Kamara Jeune Seydou Mali kunkanko kuma tuguni o tun bɛ Abuja Nigeria jamana kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CEDEAO ye ale ye farafinna tilebiyanfan ka tɔn belebeleba ye Mali yɛrɛ ye tɔn den ye a ko min ye Mali kunkanko min tun bɛ Jeune Seydou fiɲɛ maa wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na n'o tɛ baara in sigira jamana saba kan min ye Mali Burkina Faso La Guinée nka min ye anw ka jamana ye hakilina min tun b'u yɔrɔ Jeune Seydou u y'o santalamani k'o ɲɛsin an ma sɛbɛnnikɛlaw ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye juwakun tɛmɛnen maa min taara ni ka kɛ an ka kumakɛ ɲɔgɔnma ye n'o ye médiateur ye Goodluck Jonathan ale kɔni nana an ka jamana kɔnɔ ani jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye ani jamana gouvernement ye ɲɔgɔn ye Jeune Seydou u bɛɛ lajɛlen fɛla ko fɔ a ye jamana yɛrɛ bɛ dabolo min na an bɛ don min na ko bi tigɛnɔ bila sɛbɛn min kɛra Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ an ka kalafiliko labɛn bɛ dabolo jumɛn na an kɛn bɛ ka paraya joli kɛ mun ni mun de bɛ n'o de gɛlɛya bɛ yen o bɛɛ lajɛlen taara ni k'a sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko o sɛbɛnfura min ni Goodluck Jonathan ni a y'o bɛɛ lajɛlen kurunin k'o don a kaman kɔrɔ ni ka taa n'o ye sabu lajɛ bɛ na sigi n'o ye kumakan minnu bɔra o kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ Mali o kuma u y'a hakilina mun ta k'a di an ma k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara la nka k'u kɛn bɛ ka jateminɛ dɔ kɛ hakilina mun bɛ n'u ye kangari da an ka jamanakuntigi ye n'o de ye Koniwarikaw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan Jeune Seydou i b'a ye k'a fɔ maa 40 ni maa 9 ni musolaka 3 bɔra la a tɔ tora maa 40 ni maa 6 ye ko mun na olu bɛ an ka jamana kɔnɔ hali bi sɛbɛnnikɛla ko min ye CEDEAO ye u ko u ye kangarida kɛ anw ye ka tɛmɛ kangarida in bɛ tali kɛ u ye jamanakuntigi 2 bila ka na maa 3 de kun tɔgɔ bɛ min ye Sénégalais ka masakɛ ye ale ye maloyara ni k'i yɔɔla ka bɔ jama la maa 2 mun nana o ye Gambikaw ka jamanakuntigi Adama Barrow ale ni Ganakaw ka jamanakuntigi n'o ye Nana Akufo Addo ye olu nana min ye CEDEAO tɔgɔ la ka na Mali ɲɛmaw deli hele ni Koniwarikaw ka cɛden minnu bɛ an bolokɔrɔ an ka se k'u labila cogo min na o kuma min kɔni ye lajɛ ye a bɛ kun cɛ waati min na u ni nisɔngoya sigi n'u ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali taara k'u sɛgɛrɛ lajɛ bannen aw hakilina ye mun ye mun ni mun fɔraw ye a ye mun ni mun mɛn u ko kuma t'u da a don wari tɛ mun ka micro de tun bɛ Sira Bacili ko kuma tɛ yen u ya Sira Bacili n'a ka caméra tan u tun bɛ ɲini k'a ka micro kari wa u diminen i b'a dɔn ko fɛn dɔ fɔr'u ye sɛbɛnnikɛla ko Jeune Seydou n'a dun k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw an kɛn bɛ ka jalaki ta k'u sɛgɛrɛ ko mercenaires don Jeune Seydou malidenw an dama an ka ɲɛmaaw la n'u ye fɛn fɛn fɔ an b'o minɛ n'an bolo 2 ye wa mercenaires don bi mercenaires don sini min ye mercenaire an ka jamana kɔnɔ Jeune Seydou o banna juillet kalo tile 10 tɛmɛnen u nana an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw t'a kalama ŋaniya min tun b'o la n'o ye ŋaniya juguya ye Jeune Seydou Ala de ye Mali bɔ n'o tɛ bi tun b'a sɔrɔ ko wɛrɛ mɛnna sɛbɛnnikɛla ko nin y'a kalo 5 ye min y'o kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔna la CEDEAO ɲɛmaaw kɔni ultimatum di n'o kɔni fɔra sa o de kantigɛ da ye kalo 1 ko de bɛ Mali ɲɛmaaw bolo n'an m'u bila k'u bɛna ko dɔw yira n'an ma sigi ni ko min ye kunu u y'o fɔ an ye dɛ bagabagalikan don wa walima lakika don wa Jeune Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko CEDEAO ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ président minnu tun bɛ lajɛ kɛnɛ kan u ko siga kɔni tɛ min na janvier kalo tile gale nata n'o y'a sɔrɔ Koniwarikaw ka cɛ 46 ma sigi Konowari ko sanction min dara Mali kan ka tɛmɛ dɛ k'u bɛna dɔwɛrɛ dan kan min ka jugu n'o ye sanction dama ne yɛrɛ ɲɛna n ko u bi kosɛbɛ kɛ siran sanction ɲɛ fɔlɔ ye min da kan an tɛ ɲinɛ o kɔ dɛ min f'i ye hali n'u k'u bi Maliden 20 millions bɛɛ fa ka ban tant que an jo bɛ nin ko in na an t'a bila u t'i bila dɛ Samba fana jo bɛ fɛn dɔ la o tɛ wɛrɛ cɛ a b'a kun bɔ
ni sama ye ɲɛdonna kɛ wɛrɛ bi ci ka wɛrɛ bɔgɔ cɛ sama nɔfɛ jona an t'u bila dɛ an kana bɛɛ kɛ kuma duman ye koyi an t'a bila an ka malidenw ka tɔɔrɔ lajɛ jeune Seydou an t'a bila sɛbɛnnikɛla ko a ko lajɛ in kɛnɛ kan u y'u kana bɔ kuma wɛrɛ la u ko coup d'état cayara farafinna jeune Seydou min ye seerew ye sa k'u bɛna kɛlɛkɛcɛ dɔw labɛn n'o ye anti coup d'état ye ni maa min y'i kana bɔ coup d'état la olu bɛ t'i ka jamana kɔnɔ k'i sama ka bɔ yen ni ka na ni président ye a CEDEAO ko kuma a tɔ kɛra catiribɔ ye k'a fɔ a tɔ kɛra catiribɔ ye k'u bɛn'olu labɛn dɛ sɛbɛnnikɛla ko o dɔrɔn fɛnɛ tɛ u ko min ye turufu dɔ fɛnɛ ye jeune Seydou u bɛn'o labɛn n'o ye anti terrorisme ye jeune Seydou maa minnu bɛ yen k'olu ye kɛlɛkɛla jugubaw ye jeune Seydou n'i ye jateminɛ kɛ u tɔnsi tɛ cɛ u tɛ tamakiya o tuma k'u bɛn'olu labɛn terroriste kunkan mana bɔ jamana o jamana kɔnɔ walima n'a bɛ jamana min kɔnɔ ka ban u bɛ taa joona joona ka t'o kɛlɛ k'o ban k'o si latunu u y'o fɛnɛ ŋaniya ta kunu sɛbɛnnikɛla ko jeune Seydou min ye CEDEAO ɲɛmaw ye u y'a yira k'a fɔ u ye hakilina min ta ka Mali sɛgɛrɛ ɛlɛ ni k'u b'a ɲini Mali ɲɛmaw fɛ an ka daw la o tuma min ye ni sariya in ye n'a ma k'a kɛcogo la ko fɛn bɛna yira n na dɛ fɛn bɛna yira n na an sigilen k'u kɔnɔ Ala k'an kisi ami kunnafoni filanin an ye min sɔrɔ indépendant kɔnɔ Musa Sango Kamara ale ka sɛbɛnnin don Jabate kuma min kun bɛ dugutigi bulon kan a t'a bɔ dugutigi denkɛ k'i kun da kogo la ne bɛ n tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni Saba Balo nin y'a ka sɛbɛn ye Saba Balo ko a ka di na tɛ dabila diɲɛ negetɛnna kɔ fɛn min ye Mali armée k'anw ka armée cɛfini tabaw fɛn min ye kalo min n'a banna u ye npogo kɔnɔ kelen don terroriste la jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ terroriste 100 ani kɔ k'o fa o dɔrɔn tɛ bagantigi minnu bɛ n'u ka baganw darakira ka taa bagan 400 o bɛɛ lajɛlen minɛna armée fɛ ka taa d'a tigiw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ armée ye wuli ka jɔ min kɛ a bi kalo kelen bɔ u ko min ma offensive opération Maliko plan opération kɛlɛtigi plan Maliko u ye wuli ka jɔ min kɛ ka jamanadenw lakana an'u ka bololafɛnw lakana a fɔ tabarikala sɛbɛnnikɛla ko armée ka kunnafoni di sira a ɲɛmaya bɛ maa min bolo o de ye colonel Sulemani Danbele ye a ye sɛbɛnni kɛ décembre kalo tile 3 tɛmɛnen a y'a jira k'a fɔ gɛrɛndɛ o gɛrɛndɛ n'o kan ka sigi kojugukɛlaw la terroristes an'u dɛmɛbaaw la armée bɛ o baara la u ko fɛn min ye octobre kalo tile 31 a ko dugu min bɛ ni o ye Time ye terroriste maa 9 kɔ na o masuruna la u y'o fɔ yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen ko min ma tegere ani degenbere o bɛ kɔnna marabolo fɛ maa minnu bɛ n'olu ka baara kun ye mugujugu min bɛ don sɔrɔdasiw ɲɛ tɛgɛ dar'olu olu ka mugujugu caman salo ni ka taa n'a ye octobre kalo tile 31 a ko n'i y'a ta k'a lajɛ terroriste maa jugu maa 4 olu kɔni olu ni kɛnɛ karabara k'u ka bololafɛnw salo ka taa n'a ye n'i y'a mɛn AK-47 marifa jugu don a n'a chargeur dugu min fana bɛ n'o ye Wamiyaga ye o bɛ Sofara marabolo la olu salola ye sɛbɛnnikɛla ko novembre kalo tile 2 colonel Sulemani Danbele a y'a jira k'a fɔ wulikajɔ ani jija min kɛra armée fɛ an'u ye patrouille ni saloli min kɛ dugu min bɛ ni o ye Timisa o marabolo ye u ye yen bɛɛ lajɛlen salo dugu dɔw bɛ u ko min ma Bongo Daga Antagu Daga Legal Daga ani Dimakui olu bɛ kɔna marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ minnu bɛ n'o ye Senege Woro Funɛ Bogo a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kana bɔ nin fanfɛla la u ye nin bɛɛ lajɛlen salo ni ka terroriste ka daga ci po terroriste kelen u y'o suye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ novembre kalo tile 4 tɛmɛnen a ko fɛn min ye an ka jamana sɔrɔdasiw ye u ye wulikajɔ kɛ dugu wɛrɛ bɛ yen ko min ma Fatuma Daga Kunja Daga Jɔnguni ani jamana sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kungokoloba dɔ bɛ yen ko min ma Bolibana kungokolo u ye yen bɛɛ lajɛlen salo yen fana u taara terroriste ka daga ci 1 juillet kɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko novembre kalo tile 5 fɛn min ye wulikajɔ o kɛra terroriste ŋana maa 4 u ye avion ye wulikajɔ min kɛ ka terroriste nɔfɛ gɛn maa 4 kɔni o fara ni ka u bololafɛnw k'olu minɛ yɔrɔ la yɔrɔ min u ko min ma Takutala o bɛ Moti marabolo la sɛbɛnnikɛla ko dɔrɔn tɛ fɛn min ye maa 4 wɛrɛ ye o fara ani k'o bololafɛnw minɛ yɔrɔ min na o ye Kamaka ye o fana bɛ Moti marabolo la
Nɔgɔnkalo tile 5 a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sɔrɔsiw ye opération ba dɔ kɛ Sofara o kɔni kɔnɔ na fɛn min ye terroriste maa 10 ye olu minɛna k'u ka base ci renseignement fɛ renseignement ani wulikajɔ kɛra dugu min na u ko min ma Ororo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ baara dɔ fɛnɛ kɛra an ka sɔrɔsiw fɛ Sufurulayi fɛn min ye patrouille ye bagan 400 n'o ye misi ye u bɔr'o ka terroriste bolo u y'o minɛ olu la ka n'o di olu tigiw ma colonel Sulemani Danbele a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Nɔgɔnkalo tile 11 u ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye Walakura ye Tɔnbori ani Boha fɛn min ye Douanza marabolo la o kɔni kɛra sababu ye terroriste maa 7 u y'olu ni kɛnɛ karaba o n'u ka jateminɛlikɛla dɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'u bolo lamina u y'a caman zalo mugujugu mugu pɛrɛnda o caman b'a la a ma ban dɛ Nɔgɔnkalo tile 12 tɛmɛnen u dugu min bɛ ni o ye Nema ye Bamanji jugu min bɛ n'o ye Abdel Karim ye ale ye kɔnaka ye sɛbɛnnikɛla ko u ye wulikajɔ kɛ o nɔfɛ a kelen tɛ maa 2 wɛrɛ bɛ min fana ni kɛnɛ karabara nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko o kɔni o kɛra a ko n'i y'a ta k'a lajɛ radio taliki waliki jaka min bɛ n'o kun zalolen bɛ u fɛ k'o bɔsi dugudenw na k'u bɛ to k'u sago ye nin bɛɛ lajɛlen de bɛna n'u la an'u ka mugujugu fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna armée fɛ sɛbɛnnikɛla ko dugu wɛrɛ bɛ avion wulila ye taga telema Sofara o marabolo la o kɛra sababu ye fɛn min ye terroriste ka daga ye k'a da kolonji u ka minɛnw an'u ka maramafɛnw dogolen bɛ yɔrɔ min k'a bɛɛ lajɛlen ci terroriste kelen fɛnɛ o su yera ye minɛn tɔ fɛn fɛn yer'u kɔ armée y'a bɛɛ lajɛlen salo ni ka taa n'a ye Nɔgɔnkalo tile 19 kɔɔkɔ o bɛ kɔ na ale marabolo fɛ fɛn min ye kunnafoni ye o y'a jira k'a fɔ Mali armée ye kɛlɛba de kɛ terroriste 3 o tora sisi la an'u ka kɔlɔsilikɛla 1 ani u ka minɛnw sɛbɛnnikɛla ko o dɔrɔn tɛ terroriste maa 13 armée ye wulikajɔ kɛ dugu min bɛ yen n'o ye Sɛgɛ ye o n'a lamunu na Tun Sama o bɛ Bangasi marabolo la terroriste cɛ 20 cɛ 13 u y'o fa o yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko Nɔgɔnkalo tile 20 u ye wulikajɔ kɛ Kɔrɔndoli ani Foyina o bɛ Sofara marabolo la terroriste maa 5 fɛnɛ fara ye AK-47 ka fara a n'a chargeur kan u y'o salo ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Sogolo Ɲɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ye wulikajɔ min kɛ o kɛra sababu ye ka yen sigidaw lakana min bɛ se k'a to u ka sumanw ladon so Bamanji jugu minnu bɛ n'u bɛ taa sɛnɛkɛlaw tɔɔrɔ k'u kɛlɛ ni k'u gɛn ka bɔ terroriste la o wulikajɔ fɛnɛ kɛra o dɔrɔn tɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ terroriste maa 6 o fara kɛlɛ dɔ senfɛ kɛlɛ min kɔni ni o donna u ni armée cɛ yɔrɔ min bɛ ni o ye Kalunba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa dɔw fɛnɛ bɛ minnu bɛ n'olu kun ka minɛnw minɛn'u la armée yɛrɛ ka mobile 1 tun bɛ terroriste bolo o buwɔsiru la moto 5 ka fara u ka minɛn minnu bɛ n'u b'o kɛ ka bombe dilan a bɛɛ lajɛlen sar'o la Nɔgɔnkalo tile 30 tɛmɛnen colonel Sulemani Danbele ka kunnafoni na a ko dugu min bɛ ni o ye Tɛnɛngun ye u ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye balo tɔni 15 ye min diyagoya minɛna sigida maaw la Sevare marabolo la nin kojugukɛlaw fɛ u y'o ndaraki u la ye k'o minɛ k'o lasegin dugu ma sɛbɛnnikɛla ko a k'u makila yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen n'o ye Nara ye Kalunba fɛn min ye terroriste u bɛ dogo daga min kɔnɔ o 3 an ka jamana armée taara ka t'o da kolonji k'o filenkolonji a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sikaso dugu dɔ bɛ n'o ye Kɔbala ye o n'a lamini yen kɔnɛ o fɛnɛ furala k'o jɛ terroriste kelen o su yer'u kɔ ye ani maramafɛnw sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali armée u kali k'a don sabula fɛn min ye wulikajɔ ani jija u b'o kɛ o jija in fɛnɛ kɛra sababu ye dugu min bɛ n'o ye Tɔnberese ye ani Kɔnjoli u taara yen fɛnɛ zalo ka terroriste ka daga ci maa 2 fɛnɛ su yer'u kɔ ye sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen de kɛra jamana sariyaw ani jo sariya bonyali kɔnɔna na dugu wɛrɛ bɛ min ye Bangasi Douanza Boni Kucala ani Kori ani Kuri kana Tumiya ani Benena fɛn min ye Dendereso nin bɛɛ lajɛlen larawelen bɛ armée fɛ an bɛ don min na ko bi o laraweli fɛnɛ kɛra sababu ye fɛn min ye terroriste 8 ye u y'o fa mobili 3 bɛ min ye armée ta ye o tiɲɛna nka u ye minɛn camanbaden de salo ni kana n'a ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ info matin kɔnɔ Saba Balo ale ka fasiri don Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Afrique Autoglace Baye Jakite fɛ yen n'i ye pare-brise dalen ye Baye Jakite k'a dɔɔrɛ Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye
Jeka pub kaka firfan la kodon. Wajabate Namo bala chogobedi. Jean Sodou ne bentika do jona le sursaut sebenigala togoye Adama Tungara Jean Sodou ako M5 RP a eko minye kadri mauye umu tigaromade sebenigala ko ako sibiri temene décembre kalo clé saba minye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RP sebenigala ko Jean Sodou minye kunafoni baro uyasigi ninku kanabo e kunafoni dilaouye où ya yira ka fo minye cadre des partis et regroupements politiques où yuka kuma la main yorsedu où ye kuma mun foni ka santalama mali nyema uye ka santalama jema ye yorsedu ku ya bela jele main nga min koni ye akuma kan ye yorsedu uba yira ka fo kuma kan nunu ka be talika minka o de mali janfali sabu ku bolo be FN wore la sebenigala ko akoni jatemina ke minye anga jamana akino klakla lembe yorsedu minye fanga karafe mawye nuka akilna mamuninti fanga ni akilna kelena ulu fana nuka tabolo do yonsodo min koni ye kadri mawye uya ira ka fo bara damnana uluka akilna ye ninka fanga jugoromatinte nga min ye bungudun koni kote barafosa ni yelamani akilna mun kanka do bara mununa yonsodo okuma kubo la clé okuma kote ke gelemanye nga min koni fanga ka fo kuluna tugu fanga ko kudai okuma ko kuma tala yonsodo min ye kadri maw uya ira ka fo jamana be dabolo mun kambi Mali ni ateri caman be an kɔ dono ɲɔgɔnna min ye jamana yɛrɛ ye a kɔnɔna ka gwɛlɛ min ye politiki baara ye ka taa bila kalafili akinaw la ale ni min ye bamancɛ wale hali bi ko dɛsɛmɛ ka ban a ko min kɔni an ka jamanadenw bɛ kule minnu na olu b'a ɲini jamana marabaw fɛ yanni u k'a lajɛ min kɔni dɔnse a ka se ka yɛlɛma janko lafiya bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na o kumakan ninnu de fɔlen min ye M5RP maaw ye u y'a yira k'a fɔ nin tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ kadiri maaw Jean Seydou o kuma ko min kɔni kɔfɛ disibaw ye dɛ o kuma k'u bɛ k'ulu de ka baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko M5 kɔni y'a yira k'a fɔ tɛna jɛnɛ ye abada sabu n'i ye jateminɛ kadiri maaw bɛ to ka bɔ min ye CEDEAO ka cidenw ka nali an ka jamana in kɔnɔ Goodluck Jonathan ka nali o ɲɛkɔrɔla la u bɔra ni k'u da don ni kumabaw la nin t'a siɲɛ gale ye waati o waati ni missionbaw bɛ kɛ jamana kɔnɔ Jean Seydou i b'a ye k'a fɔ kadiri maaw bɛ bɔ ni ka kumaba kɛ janko o cidenw bɛ na an ka jamana in kɔnɔ ni ka hakilinaw ta k'olu sɛgɛrɛ min ye M5RP a ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ u y'a kɔn bi u y'a sɛbɛkɔrɔ kɔn u dusukun tɔɔrɔla u b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ dabolo mun na bi maa mun ye jamana in sigi a sen samara kɔnɔna la fo bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dɔn sɛbɛnnikɛla ko ni kuma ti da b'i da de Jean Seydou min ye M5RP maaw ye u y'a yira k'a fɔ olu ka dɛmɛ bɛ cɛmancɛ fanga ye Jean Seydou min ye colonel Assimi Goïta ka taa bila ka gouvernement la Jean Seydou ŋaniya minnu bolodalen b'u bolo o kuma ko M5 ka dɛmɛ b'u ye u ka taa fini bɔ fo nɛrɛ bɔ o kuma u b'a dɔn k'a fɔ hakilina minnu bɛ yen a bɛ kɛ malidenw de ta ye a tɛ kɛ maa si ta ye min ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ ye a ko kadiri maaw ka kuma Jean Seydou n'i ye jateminɛ kɛ ni wulikajɔ kɛra k'a ɲɛsin kadiri maaw ka kuma ma a bɛ na ni hakilina caman ye hakilina mun b'a to min kɔni ye hali bi farafarali ye i b'a ye k'a fɔ k'o bɛ sɔn ka bolo da sabu maa mun ye Ibrahim Boubacar Keïta dɛmɛ maa mun ni Ibrahim Boubacar Keïta bolo tun bɛ minɛn kelen kɔnɔ k'o ye kadiri baarakɛbaw ye bi ko n'olu ye fɛn fɛn fɔ k'o kan ka minɛ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko a mana tigɛ da o da ma min kɔni ye kadiri maaw ye Jean Seydou i b'a ye k'a fɔ o fana b'u ka taabolo la a n'u ka kunkilenna nka min ye M5 maaw ye olu y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni tile don tile mun bɛ yen bi Mali kɔnɔna la o de ye colonel Assimi Goïta les 5 colonels olu tile de bɛ yen bi n'olu y'a bila da min na malidenw bɛ tugu olu de kɔ n'u ye Mali bila da min na a bɛ k'o de ye politiki baara Jean Seydou o kuma ko an tɛ constitution kɔnɔna la politiki baara bɛ ta ka bila kɛrɛfɛ ni kalafili kura kɛra tuma min na ka maa kura ta k'o bila o sago n'o dɔngɔ o de bɛna jamana n'o tɛ bi les 5 colonels Mali b'olu de ka bolo kɔnɔ dɛ n'u ye fɛn fɛn kɛ bi a bɛ t'o de la kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o le sursaut kɔnɔ Adama Tunkara ale ka sɛbɛnni don pewu ni politiki baara dabilara politikimaw bɛ balo cogo di ni kalafili kɛra politikimaw de bɛ nalen baara t'u la u bɛ chômage de la kɔngɔ de b'u la o tuma mankan ye diyagoya de ye kuma ka jan koyi i t'i kɔfilɛ dɔɔni kɔngɔ de bɛ yen kɛ kɔngɔ de bɛ yen parti siège kan ka sara mobiliw kɔrɔla vɛsiw kɔrɔla wari minnu dara fɔlɔ olu banna donc aide tigɛra wari min kan ka di jamana ma parti politikiw fɛ o tigɛra o tuma u jo don u ka mankanci la kɛ o tuma bɛɛ n'i ka taasira don dɔ de bɛ di a bɛ dɔɔnin dɔɔnin de dɔw bɛɛ da e yɛrɛ jɛna n'o ye Mali tɛ yan dɔgɔdi bɛɛ ma partiw sigira o de kama o hali awɔ i bolo don
Wajabate ne bin tega do mi boni sebenye ango mi ma info matin parce ba no ya Ablaye Ouattara ni nya ka sebenye Ablaye Ouattara ko fe menye wili kajo jija ani chesiriye Mali ani adafe jamano yu bolo di nyuama fe menye ni baraji belebele banye dugu min be kai no ko ama Guina fe menye kurambondo mbaye atara kata kromokari akoni ya takalaje fe menye ningeneka Mali tokola fe menye premier ministre par intérim Colonel Ablaye Maiga ale de tara Sibirido no bena de sankalo kile sabama akoni ya takalaje kai mara bolo la dugu mime ko Guina yengoni afara iba fo lahara bolomba ko sababu ke ako fe minye jamana munumbe ni olu jera ku bolo faranyanga kanin kurambondo mba inzige olu ko ni varala nyanga fe minya daileli kata barake Mauritanie olu ka premier ministre Mohamed Ould Bilal ka fara Amadou Baka oye Senegal premier ministre ye ani fe minye Mali premier ministre Colonel Ablaye Maiga ni bepmi ministre kunandi Lamine Seydou Traoré ale yere mekene ka Mali yere toala Senegal ko akoni ya takalaje fe minye ni ngurambondo mbanye no ye Guina baraji na folo min donala ikulomajo sefa wari milliard kemefla bisheki ani nani a wari bora ni jamana sabade fe nga ma minye demembaka la oye Chiniwa sabula Chiniwa ka bangi mimbe no bi wulikajo ani jijake ni na nywana ko la ale de na folo fambabo tabanigala ko akwa daeleli keneka foli kera kanyeshi mami ma oye Mali jamana kundigi de Colonel Assimi Goita sabula ale de wulika joni jija bela jereke teliyala baraji mi se ka daele cogo mina Abanigala go ako jamana munumbe nu wasa donembe ba joli bala bayina ni oye Senegal bayin ako ni ya takalaje olu bela jele de yu bolo faranyanga mi se ka to ko ingaja ayre be yoro mina no ye Guina ye ani jamu che kilo binani ani duru Abanigala ko ani kai che kilo binani duru abe jamu ale arrondissement konana Abanigala ko ako femi ye Chinois ka bangi ko mi ma Exim Bank ale de demembelebele bake bara imbise ka chogomi a baraji ni ya takalaje akunama obiti jo metri 10 ani konondona ako femi ya janyai metri bakele keme sabani biwolonvla ani kele a janya bobo ako kura jimi mbi temafe ako ni ya barko jachi miniti kono wala segondi kono obiti jo million keme ani bisabani duru abo jide dashi sabani gala ko akwa nyama ya bidi chakeda mima oye sojamu ye no ye manandali baraji ye abina fara odekan ako ni ya takalaje o baraji yere ale pme mindi malima ani adafe jamana ma oye megawati kemefla ani bi woroye Sebenigala ko ako kura min da ele lemvle obina ti jo megawati keme ani binani na o megawati keme ni binani na asara dalembe kemesara biduru ni sawaye Mali taye ako bi sabani saba oye Senegal taye atota ani duru oye Mauritanie ka utaye Sebenigala ko ako ni ata kalaje femi nyeni jamana uye uniso jara kosebe sabula jamana munumbe ani duguba munumbe no lubina nafasoro baraji na oye Bamako Dagaru Nouakchott ani dugumisen wara be no ye Kayi Matam Podor Dagana Oroso Boge Kayedi ana nywana duguba munumbe Mali Mauritanie ani Senegali ni bela jale de bina kana dosoro OMVS akoni ata kalaje Guinea usindo na lafana sabula olu bolo mana bolembe na fa banofe mimi se ka tu wakele ka kekelenye daile kenega Mali ka premier ministre aye tanulike sabula akofe minye ni jekuli nye ni oye OMVS ye asigira marskalo kile muga ani nani sa 1968 odona makama femi Ahmed Sekou Touré Modibo Keita Mokhtar Ould Dada ani Léopold Sédar Senghor nunu de wakili kekelenye ni babolo ba mimbi teme no ye Senegal banye bela jele bise ka nafa sora la tugumi akon nafa damnena sabula ni babolo indaka laje baraji belebele nani debe mi ni Mali be dosoro on nafa la afolo oye Jama baraji a flana oye Manandali baraji a sabana oye Felu baraji nga mimbi na ka nani nai ni kura koni bolo digira butoka ka fo baraka ke ode Jamu baraji nye opma no beke Guina sebenigala ko ako kuranda ini damene na kaba sabula abina ke sababu ye ni femi nye kurangwe ka lafia di
Lamini Seydou ko a kura deli daminɛna Mali ma kaban wa a bɛna kɛ sababu ye énergie di Mali doni min yɛrɛ dalen b'a kun kuranko la caman ba bɛna b'o la énergie bɛ kuran bɔ damina ka na di jamanadenw ma damina énergie b'a da a ka bin na bin min b'a la a ko a bɛna kɛ sababu ye énergie bi perte min kɛ n'o ye bin ye a bɛna caman ba b'o fana na kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni. Le Malien John Seydou Y Mariko Yakuba Mariko ni y'ale ka sɛbɛnni ye John Seydou a ko an ka taa Bamako misiriba la John Seydou min ye ŋunuŋunu ani ɲaga nin kuma in a cayalen bɛ ɲɛgɛn joli ko kuma John Seydou min ye Bamako misiriba i b'a ye k'a fɔ o de ye misiri bɛɛ lajɛlen bɛ Bamako ale bɛɛ lajɛlen sanfɛ min ye misiriba ye i b'a ye k'a fɔ ale kunkanko tɛ kodenni ye a ko min ye fasoden dɔ bɛ n'o ye Burukina ka ye nka sigilen bɛ an ka jamana in kɔnɔ John Seydou ala kɛmɛ ka fataw k'a ye sabu a nan bɛ a garisɛgɛ ɲini ala kɛmɛ ka garisɛgɛ jala Mali kɔnɔ a y'a yɛrɛ ye Malien la John Seydou ni ka Mali ka sigiyɔrɔ ye a ko jamana min bɛ yen n'ale ye hɛrɛ sɔrɔ ni ka kɛ o jamana kɔnɔna na John Seydou mun wɛrɛ tora ale bolo bilen ni ka ŋaniya yira ni ka tila ka ko kɛ o jamana ye o de kum kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ misiriba John Seydou o kuma min kɔni foroba yɔrɔ don jamana nima yɔrɔ belebeleba don ale ye kunnafoni dɔ mɛn k'a yira k'a fɔ ko ɲɛgɛnko gɛlɛya bɛ yen ɲɛgɛnko gɛlɛya bɛ mun de y'a to ɲɛgɛnko gɛlɛya nana misiriba kɔnɔ John Seydou ɲɛgɛn mun bɛ yen ko maa tɛna se ka don a kɔnɔ n'i donna kɔnɔ o kuma k'i b'i nu minɛ i bɛ boli ka don cogo min na i bɛ boli ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye maa kofɔlen n'a tɔgɔ ye ko Haruna Sabadogo John Seydou ale ni misiriba ɲɛmaaw u bɛnna ko la u bɛnna ko min na o de ye ka se ka ɲɛgɛn jɔ misiribaw ye John Seydou min ye ɲɛgɛn 50 o ye cɛlakaw ye ɲɛgɛn 20 o ye musolakaw ye nin ɲɛgɛn 70 John Seydou a y'a ka ingénieur bila min kɔni jateminɛw k'o boloda joona joona nafolo min kan ka don a la a bɛ t'i jɔ sefa wari $200,000 bɔɲɔngo la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ɲɛgɛn jɔlen ka ban a yirala k'a fɔ ɲɛgɛn a tɛ taa entretien kɔ sabu n'i y'a mɛn ko ɲɛgɛn kɔrɔ tiɲɛna John Seydou dɔwɛrɛ kɔni tɛ entretien ko baliya don o kuma jango kura in kana kɛ kɔrɔlen ɲɔgɔnna ye an ka lajɛ an ka hakilina dɔ ta maa kofɔlen n'o ye Haruna Sabadogo ye a ye laɲini kɛ misiriba ɲɛmaaw fɛ o kuma min ye ɲɛgɛn sanfɛla ye k'o d'a ma ale b'o jɔ ni k'o kɛ magasin ye nafolo mun bɛ sɔrɔ la ɲɛgɛn entretien bɛ kɛ n'o ye John Seydou min ye wulikajɔ belebeleba nana kɛ mankanw cayara samasamani kɛra kumabaw fɔra min ye jamana ɲɛmaaw ye John Seydou i b'a ye k'a fɔ misiriba bɛ minisiriso min ka dangana kɔnɔ n'o ye Dr Mahamadou Kone ye ale bɔra ni ka kuma minisiri ko John Seydou nin baara in o kuma k'a ka jɔ joona joona a ko dugudenw bɛ ka wulikajɔ min kɛ John Seydou o b'a yira k'a fɔ fɛn dɔw kun kan ka kɛ dibi la minnu ma kɛ o b'a yira k'a fɔ kunnafoni dɔw kun kan ka fɔ jamanadenw ye kunnafoni ntanya a bɛ na ni gɛlɛya belebeleba ye ale ye jateminɛ min kɛ ni k'a ka cɛdenw bila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a y'a ye k'a fɔ ko majɛ dɔɔni bɛ baara in na danna taara ka da maa minnu ka nafolotigi yɛrɛ tɛ dɛ a y'a ŋaniya yira k'a ɲɛsin maa minnu ma k'olu de ma baara k'a kɛcogo la sɛbɛnnikɛla ko min ye misiriba régisseur ye John Seydou minisiri kɔni a ye sɛbɛn kɛ ni k'a ɲɛsin a ma joona joona baarako kuma fɛn fɛn bɛ ɲɛgɛn joliko kuma na Bamako misiriba kɔnɔ o kuma k'a ti fɛ k'a mɛn bilen ko tiriwari taara walima tɔlɔsi taara walima birikiden kelen taara k'a sigi ɲɔgɔn kan bilen ko k'a ko jɔ pewu fo k'a ɲɛɲini k'a ɲɛɲini kɔni a gɛlɛyara dɛ John Seydou a ko n'i ye mankan wulitɔla diɲɛnatigɛ ko o ko la ayiwa dɔ de m'a ka kɛta k'a kɛcogo la a ko min kɔni ye minisiri ye John Seydou ale kɔni sɛbɛkɔrɔ dimi bɛɛ Mamadou Kone n'a dimina ka ban min kɔni ye sɛnɛfɔkan ye a b'o de tugu ɲɔgɔn na a ko min kɔni ye baara ye a y'a jɔ joona joona hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan sɛnɛfɔ min ko papa a tɛ n bolo o don papa ka tɛ n bolo a kumakan duman tɛ n da fa b'a bolo ka taa faraw n'i ko papa ka tɛ n bolo i b'i bolo de ka taa faraw papa ka tɛ n bolo a kumakan duman tɛ n da o tuma papa ka dimina wa o de y'a ka ko diya maaw ye il est véridique n'a y'a dafa kuma min na n'i nana ni katiri bila a tɛ bɔ a nɔ na John Seydou sɛbɛnnikɛla ka kuma n'o Y Dumbuya Y Mariko a y'a yira k'a fɔ minisiri kɔni ka nin hakilina in tali John Seydou ko b'a yira k'a fɔ dibidimi mun bɛ yen ayiwa commission de bɛna bila sen kan ni k'o ko sɛgɛsɛgɛ min ni min bɛ a ko in kɔrɔ munna maaw wulila ka min kɔni a yira k'a fɔ misiriba a kɔnɔna la John Seydou k'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw kɔni feerelen bɛ tiɲɛ b'olu bolo wa nkalon de b'olu bolo wa maa minnu ko o kuma k'a ko bɛ ka kɛ jɛlenya kɔnɔ o kuma munna olu fana y'u ka hakilina in fɔ a ko a mana mɛn cogo o cogo la a ko ɲɛ bɛ dɔn kunnafoni filanan ye an ye min bɔ le Malien kɔnɔ a ka bi bɔli don an ka taa dɛgɛ min o bɛ bɛn Jɛka pub
Jazuru mbala to bedi wale bate ne bin daga do mi bon sabanye ango mi ma midi info parce ba no la rédaction ni yu ka sabanye ako doso korota sunzurun jogo dabla ka ba buranana français mangoya mi ni o fien wili la français no fe malila ya o mangoya kele o beka chora no fe farafina be ako fe menye Burkina Faso famau uye kuna foni boka bi do akumvranje ina kuna foni ngoni akago français la fo kata fo kwa tote uka français radio sumimbe no RFI uka fleni via radio kugwena etuni RFI dasgura Burkina fotan Sabanigala ko akoni ya takalaje femenye Burkina Faso ye sibirido kunafoni bora ka bi RFI abi kunafoni fendi Burkina Faso jamana kan abela jele bolo kara u ka ministre mbe nobu ka puma lase Burkina ale de bora ka kunafoni ndi sabanigala ko jalaki min bi nembe RFI kan o de Fransika jejugo anaka jamba jugu min dalembe Burkina kan RFI donembo kono Jean-Emmanuel Wedrago ale debo kuma fo mungera sabanigala ko ako bamanji jugu munumbe nolu be fali kule la Burkina Jessim nolu bolo be Al-Qaeda bolo olu de nana kana video do cheru video mina ubi Burkina Faso a dugubaw anaka blanyamo obolu bagabaga ka fo mamunumbe nolu deun nolu be kata fa armée kan ko mi ma volontaire ani mamunumbe nolu be ka wuli ka joge ka armée kuna foni video ngono ubi bagabagal d'etat kanye sholuma koni mama yoke ambi donda ambi bota samani kala ko o koni yetero su ka pumade pumami nuyo o kolongolo et réseaux sociaux kan mi bise ka to jamana deun ga sira Burkina ani fe minye mamunumbe nolu ko ye volontaire ubi fara armée ka keleke ko lu lasra Yamanigala ko RFI de nana o kuma nunu de ta ko charu RFI radio so safe Burkina Faso fa be o yuga barai de yeni jeni juguye Sabanigala ko ako o yoroni be femengoni Burkina Faso yo nana ko jatemne ka RFI wele femengoni kagarda o mayala blengoyi sabula femenye RFI some kungeru ma abishinye chama mbo ni nanyo ana puma golan ubofo opma ni RFI farala terrorisuga ka ke kuna foni jugu cherumbaye Burkina ka ku jasra adobe dola femenye franciga jambaye adangene mayara opma femenye RFI atemina ni ama abona ka sigira kande RFI koni adatugura Burkina Faso fokata minge kuna foni fleni yawo kuna vile anye mimbo midi info kono akabi bolla Jersuru nebentiga do jona la sirene sebenikela atoka yoko minye edugu fana keta dugu fana ko yono sedu ofuma min koni anga jamana gwelaye ibaye kafo alibe abeka ke wamani ye sebenikela ko nyere de ka gela o yechien ye nga minye jamana nyemaw ye yono sedu ku kanga dabalini fere bela jelenke janko lafia dabisega na tugo na jamana don yoro nonta minye kule kanye okuma ko do membo la tinsa mali kono sabanigala ko ako irisuni Ukraine ka kele okuma jinye bela jelen ko ne ya don ko mun be sena nga ni ya laje min ko ne anga jamana ye fe mun be bo e ko fe ninga do jamana kono ako ko dagoshu de ka bo sabanigala ko ako ni je temina ke minye malo sugoro tulu nono ni bela jelen be salo jamana ko fe ninga do na jamana kono la okuma minye jamana marabaw ye o keme ka laje jura ba munumbe ninka seben duma mimba to ubisega na ni sebon yet ubisega na ni dumuni fon yetuko mina kasoro oma ukanga songa munumba umobo no ye exoneration yi sebenigala ko jamana kan nafa na kat no imponi taxi belebele bawde be ajena ka ya famin ko ningo to jura bolo jango ubisega no gadake jamana donye nganiyo laje journal sedu abikomi o notika yere sabu min ko ne jamana ye akelengo kan no gake juraw ye muntora juraw bolo o de kasega na ni nono ni suguro ni balo ye journal sedu ninga di jamana do mon no yalla songo kelembe fobi shini songo wara be fo ambe jamana jume kono sebenigala ko aku bolo mafuno abeda tigi kana ministre mu blalembe anka izinuko ni jagokoma yansodu nye jombe alela be no ye musorobatigi Mohamed El Mohamudie sebenigala ko musorobatigi awo jalamugutigi wa musorobatigi jalamugu ni musoro fla be keleo ay kelende sabu na ya siriba ko musorodu kelende jalamugu abi siriteni suraka do olubi jalamugu siriteni musoro tede anaka fla be sawu musorobatigi marambote awo atokoyi marambote ko nga musoro awkabu ema misali tama wala ka fo marambote ay me madam ne ngorade musoro batigi ninga musoro selembe o ye marambote
Anga ministre ma musorobatigi. Kana ka kuma tigɛ dala sa i bɛ fɛ k'a k'i ta de ayiwa tɛmɛ n'a ye i ka hakili la tɛmɛ n'a ye ani ne ta maliden bɛɛ b'a dɔn ko musokɔrɔbatigi don n'e ko k'o tɛ sa a k'i ta ye tɛmɛ n'a ye Jean Seydou sɛbɛnnikɛla ko n'o ye dugu fana Keyita ye a ko Mohamud El Mohamed a ko n'i ye jateminɛ kɛ Jean Seydou a bɛ komi baaraw bɛ fɛ ka sonsoro sabu a kɛmɛ ka cakɛda minnu bila min ye jateminɛw la Jean Seydou i b'a ye k'a fɔ olu kɔni bɔra ni ka baara minnu kɛ waati labanw na o de ye ni ka tulu kɔni k'a bɔ tasuma kan a ko o tasuma bɛ fa wa a ko o tuma ka bɔli kɔni k'a bɔcogo ma ɲa o tun kan ka bɔ ka fɛn mun fɔ jamanadenw ye Jean Seydou o de ye k'a yira k'a fɔ jamanadenw a y'aw maɲɔ o tuma min ye anw kɔni ye ɲɛmaw ye nin waatiw la diɲɛ ka gɛlɛn o ye tiɲɛ ye an bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛna ni doniw ye an ka jamana in kɔnɔ an bɛ se ka bɛn ko la cogo min na min ye jamanadenw ka nɛgɛnni Jean Seydou yan'u k'o bolo da k'u bɔra ni hakilina minnu ye an ye sɔngɔ de fɔ ka bila feerefɛn kelen o kelen kan o tuma k'a bɛ feere n'o sɔngɔ de ye a bɛ feere n'o sɔngɔ a dun tɛ ka kɛ n'o ye aw b'o jamana kelen kɔnɔ an bɛ min sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ bɔ kin dɔ la i bɛ taa sɔngɔ dɔ sɔrɔ kin dɔ la i bɛ bɔ i bɛ taa kin wɛrɛ la i bɛ taa sɔngɔ wɛrɛ sɔrɔ ye a ko diɲɛ ka gɛlɛn o ye tiɲɛ ye Mali yɛrɛ feerefɛn ko kɔni kɛmɛ t'a sidɔn ye Jean Seydou sabu feerekɛlaw bɛ ka feere kɛ ni hakilina mun ye o bɛ tigɛ n'a ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ jamana kɔni jɛra nafoloba dɔ kɔ n'o ye CFA miliyari 200 bɔɲɔgɔnko ye ni k'o to jɔraw ye janko bɛ se ka malidenw lafiya cogo min na o tuma ko wari kɛra fofalakiya a ko n'i y'an ka dankun lajɛ yɔrɔ caman bɛ yen min kɔni dɔnni ale tɛ ka se ka baara boloda sabu bamanciya kɔnɔna la Jean Seydou yɔrɔnin minnu bɛ yen o tuma dɔnɲɛw olu bɛ k'u jilaja ni k'u timinanja nafolo min kan ka sara dɔnɲɛw ye jamana yɛrɛ ko ka yafa o ma o tuma ko dɔnɲɛw tɛna kɛ ni nafolo ye jamanadenw tɛna kɛ ni feerefɛn sɔngɔ jiginni ye o tuma jɔn de bɛna kɛ n'a ye sisan ni jamana ɲɛmaaw ma wuli k'u jɔ Jean Seydou min ye malidenw ye sa ko dɔ kɛra kule la sabu diɲɛ ma don o don Mali dumunifɛnw sɔngɔ de bɛ ka yɛlɛn ka taa fɛ fɛn minnu tɛ bɔ kɔnɔna la ni ko i bɛ bolo tuma min a laban bɛ ka di kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirɛni kɔnɔ dugu fana Keyita ale ka sɛbɛnni don Wajabate bi ta an b'a bila yan pepewu ni tan ni an b'o ta ka lase dankɔrɔba ma n'o ye Lasana Tamba Keyita ye belebele an bɛ foli ni tan ni d'a ma fɛn min ye le président des présidents Mamadou Nama Keyita l'ingénieur des ingénieurs a bɛ dugu la an bamanan ma dɛ e ne fana président koyi a bɛ baara dɔ kɛ